Sɔgɔmada in na bɛɛ ka jukɔrɔni Aseyi ale kɔnɔna na fɛn min ye Fondation Zakati maaw ye u kɔni ye bonya belebele ta ayiwa ni k'a di maaw ma maa minnu ni Ala ye olu lajarabi yaafuya b'a la fɛn min ye fantanya ani yaafuya b'a la koli ye ayiwa nin kɔni dira maaw ma a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka seli kɔni kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na damu kɔnɔna na u ni maa tɔw bɛ se ka jɛ cogo min na ayiwa ni ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sɔrɔ u ma ɲɛbɔ maa fɛ ka sɔrɔ u ma kɛ kɛrɛfɛ dɛn ye nin de ye yaafuya b'a la Fondation Zakati maaw ka laɲini belebele dɔ ye o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye maa caman kɔni kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye communisangi maire ye ayiwa u ka nɔrɔbila ale tun bɛ kɛnɛ in gana na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ fɛn min ye yaafuya b'a la dugu maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a maaba caman fɛn min ye sigida maire ye ayiwa u ka nɔrɔbila ale tun bɛ kɛnɛ kan na ale ye kɔrɔfɔw ta a y'a ka nisɔndiya jira bi nana mairie tɔgɔ la ka na seereya kɛ ka tila ka waleya kɛ nisɔndiya ye wa maire bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen sigida duurunan tɔgɔ la ka na Zakati Fondation Americaine ka nin fo waleɲuman dɔn u ye min kɛ Ala k'u sara basabu baɲumankɛ tɔnw de don u filɛ ka nin min kɛ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ Americain jamana ni masakɛ k'a fo olu ka jɛkulu yɛrɛ k'a fo n y'a fɔ cogo min u ye muso dɔ de kɛ wale in yɛrɛ ɲɛmaa ye Mali kɔnɔ an fɛ yan muso in bi fo a bɛ waleɲuman dɔn ɲɛ don o sinankun don n'o ye Dugubalilakaw ye nka o t'a bali ɲuman bi bɔ fan bɛɛ hali filajɔnw yɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ a tigi b'a tɔ dafa o tuma ka bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw kunnafoni lasilaw n'an b'a fɔ aw ma bamanankan na ko lakalita ɲininaw sababu b'a nin de ka taa lakali a kɛra gafe kan ye o a kɛra bɔlɔlɔ kan ye o a kɛra sira o sira ye aw bi fo aw kan ka waleɲuman dɔn bi na n'i y'a ye ko caman bi a bɛ dɔn ka lasa Ala n'aw sababu o de hukumu kɔnɔna la aw Segu Sangare n'aw b'a kɛ ni Segu Sangare ɲuman ye jamana ka bɔ ɲɔgɔn na la an b'aw fo an b'aw barikada ka tila ka waleɲuman dɔn ka Ala fo ka Ala barikada y'an da a man kɛ gabakuru ye a man kɛ fiɲɛ a man kɛ ji ye a y'an kɛ adamaden de ka hakili don an na ka tila ka kiraw ci an ma ka gafe b'a to an ka diɲɛ n'an ka lahara bɛ yen bi donba de ye seli labɛn ye an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn minnu ye nin wale in kɛ Ala ni ce u ni ce n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a nunji m'a fa a daji b'a fa maa minnu kɔni garijɛgɛ donna nin nisɔndiyafɛn ninnu na olu caman kɔni y'a u ka nisɔndiyaw jira ani ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Fondation Zakati ma Ala ka caman bila jogo an bɛ dugawu de kɛ anw kɔntannen anw sera si t'anw yɛrɛ dɛmɛ t'anw ye o ye dama jigiya ma yarabi an ma se waso ka se ka écoutez u ka nin kɛ dabilali ye dɛ u ka nin kɛ ka caya yɛrɛ nin bɛ sutura min da mɔgɔw k'Ala de b'a dɔn anw yɛrɛ ka association an bɛɛ kunkura cɛ sabagatɔ minnu b'anw bolo a dɛsɛbagatɔ minnu b'anw bolo Ala de b'a dɔn kira de b'a dɔn caman ba de b'a la minnu tɛ se dɛrɛ de to ye nin sɔrɔ bi u bɛ dugawu de k'u ye wallahi u bɛ sewalen Sali Jara Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara Ala k'a taa ɲɛ Ala ka jamana taa ɲɛ Ala k'aw kisi juguw tɔɔrɔ ma Ala k'an bɛɛ lakana Ala ni Ala kira kanu kosɔn Madame Ndiaye Mariama Kulibali ale de ye Fondation Zakati maaw ka nɔrɔbila ye anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ ale ye walawalali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fondation Zakati ayiwa a ye nin lawuli min kama ayiwa a ye da don la a ye caman fɔ maaw ye ani fɛnɛ Fondation Zakati bɛ nin baara in kɛ dugu minnu nɔ ayiwa a da donna nin bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛfɔli kɛ yaafuya b'a la faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na nin kɛnɛ mun kan bi an bɛ Segu Joko seliba Segu Joko Ala k'a k'a ɲɛna an bɛ kɛnɛ mun Fata Kulibali an bɛ fɛ denbaya dɔw bɛ yen u mago bɛ dɛmɛ o kɔrɔ tɛ ko a bɛɛ dɛsɛlen don nka don bɛ se ka gɛlɛya mɔgɔ ma don kelen ka sɔrɔ i dɛsɛlen tɛ bɛɛ b'a dɔn ko wagati ka gɛlɛn
donc an bɛ mun kɛra bi an bɛ sɔrɔ ka dɔɔnin bɔ o gɛlɛya dɔɔnin bɔ o gɛlɛya la ni an bɛ deli ka mun kɛ san o san k'a dɔn ni seliba sera an bɛ saga di dɔw ma yɔrɔ dɔw la an bɛ misi di dɔw ma u ka jɛ k'a dilan an bɛ sogo di dɔw ma i komi an bɛ ɲɔgɔn na bi an bɛ nin mun na an b'a la ka semaine in daminɛ aw hakili b'a la an ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan an ye selifiniw d'u ma an y'a kalali saraw d'u ma ka sabaraw d'u ma ka nisɔndiya tile kelen d'u ma an n'u tilela ɲɔgɔn fɛ ka kilo ni bi an bɛ fɛ ka mun kɛ an bɛ fɛ selidenw ni du minnu ye nin sɔrɔ u ka se ka nisɔndiya u bɛ dumuni mun kɛ changement ni ka don o de y'a kɛ an bɛ sogo di nka ɲinɛ an ma da sogo la an ye mun fara sogo kan o ye malo kilo 20 o ye tulu ye o ye sukaro ye sumu walasa nin selidonya in na a tɛ san bɛɛ ko nɔgɔya d'u ma a bɛ se ka nɔgɔya pourquoi an ye o fara kan y'a dɔn d'habitude an bɛ deli ka sogo dɔn munna an ye nin fara kan programme an ye programme min an y'a essayé kɛ an y'a kɛ n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ se k'a gérer mɔgɔ minnu b'an kɔkɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ka nafolo d'an ma n'an b'a kɛ ala y'a kɛ ala y'a n'aw bɛɛ yɛrɛ barika la an sera k'a kɛ salon a sera Sirandu kamane mɔgɔ minnu fana bɛ wari d'an ma u y'a ye cogo Aja Sako aw ye ja minnu ta o ja minnu taara Abu Kiri Maiga o sɛbɛnni minnu taara o compte rendu aw b'a dɔn aw ka reportage ou important cogo min u y'o de ye ko k'an ka dɔ fara u ye mun fara salon ta kan a bɛ kɛ parce que an tun b'a di mɔgɔ 100 ɲinɛ an b'a di mɔgɔ 1000 a bɛ kɛ kelen ye donc u ye caman d'an ma ko fana ko non seulement u b'a d'an ma u bɛ dɔ fara kan mais san kulu bɛɛ kalo o kalo u bɛ fɛn ka balo o de y'a kɛ u b'a fɔ an k'a di an tun b'a di Bamakɔ dɔrɔn de ko an ka bureau baara kɛ Mali fan o fan an k'a di o de y'a kɛ an b'a di Alimuti an b'a di an b'a di Moti an b'a di Kɔna an b'a di Sevare an b'a di Kayi an b'a di sɔɔni an bɛna taa Kita région na an bɛna fɔ n'Ala y'a kɛ donc an bɛna di donc kalo o kalo an bɛna di donc o ye halisa ka fɛnw an bɛ dugawu kɔni kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ jamana n'i ye maa kelen la nisɔndiya selidonya fɛ i bɛ yaafuya b'a la baraji ba de sɔrɔ maa min ye maa ba caman kɔni la nisɔndiya seli la ayiwa dan tɛ o ka baraji la fondation Zakati aw sara ye alijinɛ de ye